La bi an ye kuma in lase a bɛ wuli sogo ma yan. Tiɲɛ. N'o ye mawuluduko in ye. Kɛra dɛ. Ni i ko i bɛ taa Ala kama. Yarɔ baara ninnu. An ka jamana in kɔnɔ yan a bɛ kɛ fɛn saba de kama. Ayiwa. Baara ninnu. Tiɲɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ don jamakulu sen na Ala kama. Siga t'a la dɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ don jamakulu sen na kanu kama. Mɔgɔ bɛ don dɔ bɛ yen o bɛ don jamakulu kama. Tiɲɛ. O yɛrɛ bɛ a la ten. Ko mɔgɔw bana. O den mɔgɔ man ca. Siga t'a la dɛ. Ala ka n'an ta kun. Amiina. Ala ka jaabi. N'i ta ye Ala kama ye. Tiɲɛ. N y'a fɔ aw ye ko karetigi ye layidu ta. Kɛra dɛ. Ka tila k'a fɔ i ye. Walahi. Bari u nana wele ko kare ka bɔ yan ka taa jɔ i la 20,000 50,000. Walahi. Kɛnɛ jala. Ne y'u jaabi n k'an kun y'aw ci wa. Ayiwa. Aa o tun ma kɛ. Tiɲɛ. Wa kun ye kare ɲini wa n'an kare ɲinina kun don. Ayiwa. O ɲini yɔrɔ tɛ aw ye. N b'o dɔn. Ne kun t'o fɔ aw ɲɛna o. Na. Bari ne ma deli k'o fɔ aw ye o. Tiɲɛ. Aw kun ye nin proposé ne ye. A ma kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ ye a fɔcogo la. Walahi. Ne yɛrɛ y'a jigiya don kariw man ka se b'ale bolo dɛ. Walahi siga t'a la koyi. Bari maa tɛ se ka i pan caw wale k'u kundɔgɔrɔ hakɛya ye. Ayiwa. Ka nin kuma suguw fɔ. Aa tiɲɛ na kaba. Nin ye ne kalan de. Ha kaba ko koyi. Ne de y'a fɔ a ye. Na. Ni n'anw ka jamana ye maa o maa jira. Ayiwa. N'a ko nin y'i ta ye. O t'i ta ye. N'a ko a bɛɛ y'i ta ye. Ayiwa. Ayi o si t'i ta ye. N'a ko e ta ye ne yɛrɛ ye. Tiɲɛ. A fɔ. N'a ko e ma ko hɔn. N'i y'i bolo dɔ jɛ a filɛ nin ye. Ayiwa. O y'i ta ye. I ta don. Ee ba. Walahi. A dɔgɔtɔrɔ. Jamana in cogo ye nin ye maa o maa ye layidu o layidu ta de ye ne ta tɛ tant que n'a tɛ ne yɛrɛ bolo. Ayi. Wali. O kɔrɔ ye. Ka n'i jigi da maa ka foyi kan. Tiɲɛ. Ne kɔni bɛ se ka min kɛ ko in sen kɔrɔ. Na. O ye sotaramani kelen de ye. O don dɛ. Ma nɔgɔ. Wurudelen bɛ maa min bolo. Na. N'i bɛ taa aw bɛ aw bɛna gulo o kɔnɔ ka taa. Wa gulo. Ne yɛrɛ ka bolifɛn. Tiɲɛ. Ale falen don bari o dati o mɔgɔ hakɛ dɔ de don. Pewu. Sécurité faama hakɛ min nana gulo o la. Ayiwa. U bɛ anw bɔ. Mɔgɔ. An bɛ taa Ala ko la tɛ. Fɛn ka ɲi ko ka n'i jɔ ko karamɔgɔ n filɛ bɛ tan. Ayi i t'a dɔn. O tɛ dɛ. O ye karamɔgɔ nana n da ka taa ye. Walahi siga t'o la. O tɛ Ala ko la. O t'a la. O t'a la. Hayidara ka mawuludu minnu kɛra. Ne taara bɛɛ yɔrɔ la. Segu. Sikaso. Kaye. N y'o bɛɛ kɛ a la. Mɛ a bɛɛ la a ma bɔ n da kalama. Siga t'a la koyi. N bɛ taa ba la dɔrɔn wali tɛmɛna a b'a fɔ e cɛ aw nana aa cɛ nin ye kabako ye. Kabako. Mɔbili min bɛ n bolo o b'a sɔrɔ aller retour yanni Kaye cɛ. Na. N ye wari don a la 40,000. Allahu akbar. Ee Bakaro. Wulibali don. Ni n m'a kɛ Ala kama. Na. N y'a kɛ maa kanu kama. Siga tɛ n na dɛ. Wa ko in kɛcogo y'o de ye. O don dɛ. Ti tɛmɛ nin kan. Maka n'i yɛrɛ jeune. Ayi. An bɛ minnu k'an kɔrɔ yan o b'an bɔ. O b'an bɔ dɛ. Nka dugu wɛrɛ tagali ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn. N'i y'i ka so bila. Ayiwa. Don dɔw. Tilebɔla b'a la. O b'a la dɛ. Siyɔrɔko b'a la. O b'a la. Nɛnɛ b'a la. Tiɲɛ. Dilan b'a la. O b'a la. Nin bɛɛ bɛ se maa sɔrɔ. Taama sira la. A b'a sɔrɔ. Ne ni aw delila ka taama ba de bɔ. An bɔra burusi kɔnɔ ka na an ka yɔrɔnin fitinin kɔnɔ yen. A kɛra. An ma tile kɔ la. Pewu. A ma kɛ. A kɛra dɛ. Fɔ wula fɔ su fɛ. Bari guwakɛla kun tɛ anw bolo so kɔnɔ yen. Aw kun tɛ yen dɛ. Duguba de don. Mɔgɔw tɛna guwaw kɛ k'a bila yen ten ko karamɔgɔ tɛ nin na o. Ayi. O fɛn tɛ dɛ. O tɛ. A ma nɔgɔ koyi. Ayiwa. Anw tɛmɛna mɛ an sani kuma ma fɔ maa ye dɛ. Ayi. An bɔra an si yɔrɔw la burusi kɔnɔ. Ka don Joyila ka bɛn ni 11h ye. Mɔgɔw ka tojiw don mɛ anw ta t'a kan. Walayi an ta ma fara a kan. An donna ka n'an sigi, an y'an sigi kɔngɔ la. Hakilima minnu ye daga sigi, a ma kuma kɛra fɔ 15h. Siga t'a la dɛ. A kɛra i b'a fɔ burujala ka dɛsɛ mɔgɔw la. Walahi siga t'a la. Kabako. Ɔ n'o ye maa sɔrɔ sa, maa min n'a bi ko sɔgɔbɛ. A na kɛ i b'a fɔ a y'ale ta o bila kɔngɔ la. Walahi. Maa ti maa ta ka taa dɛ. I bɛ taa ni yɛrɛ ye. Ala de bi, an bɛɛ bɛ ka Ala de ɲini. An bɛɛ bɛ ka Ala ɲini. Siga t'a la. Ni an ka mawuludu tɛ yan. Na. Maa ti mawuludu kɛ ka jama balo koyi. Ayi. O tɛ kɛ dɛ. O tɛ kɛ. Mɛ an se ye o de ye. Mɛ n'a cayara an ma, an b'o bila. Bari an tɛ se. An tɛ se dɛ. Hali jamanatigi n'a ye malokini daga sigili daminɛ Kuluba fɔ Kucala. K'a bɛna maliyɛn bɛɛ dumuni. N'ale la kɔngɔ mɔgɔ dɔ b'a la o bɛ si kɔngɔ la. Siga t'a la. Baharu. Nin ye wulibali ye. Dɔ bɛ tila ka taa ko ale ma tile o de. Siga t'a la. Dɔ b'i sigi k'i ɲɛ jɔ mɔgɔw la. Mɔgɔw tilalen. A bɛ taa da jɔsi ka taa sigi. Nin ko yɛrɛ ma kɛ foyi. E ka dumuni dun an ɲɛna. Baharu. K'a sɔrɔ a bɛ kɛnɛ kan. O lamɔcogo ye a ka du kɔnɔ o ye. O don. Fo tɛgɛ ka minɛn da galama kunna. Ɔ jama dun tɛ sɔn o ma. Tɛ sɔn dɛ. O tuma na mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ la. Ni ko in min kɛ Ala kama, n k'a kɛ Ala kama. N'an bɔra yan kaban, ne tɛ Banikɔ ye, ɲɛnamalen tɛ yen. Ayi. Ne tɛ yen, ɲɛnamalen tɛ yen fana. Ayi. So b'an bolo yen, nin so ɲɔgɔn an bɛɛ bɛ se si a kɔnɔ. Nka ne yɛrɛ taara wɛrɛ min da dɛmɛ kan. Ayiwa. Mun kama? Ala kama. A bilenna fɔ n ka denmisɛnw ko ko bɔn ko in ti ɲa k'an bɛ fɛ an bɛ matiraw de ɲini sisan ka taa. U ye matira kuraw ni liw san tile kelen. A fɛn musaka dama. 40,000. K'a bila ka taa. Mɛ an tɛmɛ ko kelen. Ni n sira rɔ. Peut-être ça fɔ kalo 8. Mais nafa jumɛn b'o dala zan la? Tiɲɛ na kabako don. A nafa ka dɔgɔ. Nafa t'o la o. Kama maa siyɔrɔ. Ni siyɔrɔ sɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ ne bolo o b'i siyɔrɔ. Maa bɔ dɛ. Donc Ala jɔ i ti foyi miiri. Nin conseil de ye k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛna taa hali n'i kɛra mɔgɔ fila. Walahi o don. Ni min y'a kanu ka taga. Ko n ma don yɔrɔ sɔrɔ. Mɔbilinin in kɔnɔ. Sotaramani in na. K'a Jalakɔrɔbugu kare ta 400. Awɔ dɛ. Taa kɔni. Yanni Joyila o bɛ yen. O don. 400. O don. Yanni Joyila man jan. Ayi. I mana se Fana. Gudɔrɔn bɛ fara kini fɛ o don. A bɛ fara yen dɛ. A bɛ Fana cɛ. Kilo 40 gudɔrɔn fɛ. O don. Ne na fura ni sisan cɛ nɔ ba sera bi. Siga t'a la. Siga foyi t'a la. Ne b'a kɛ gudɔrɔn kuranin don a ka kɛnɛ. A boli ka di. A boli ka di. Walahi. Donc ko gɛlɛman tɛ. Yanni Joyila ye nun ni da di. O don. Ni min y'a kanu ko an bɛ taa dɛ. Taa ɲɔgɔn dɔ ɲini i yɛrɛ la dɛ. Taa kare ta. Siga t'a la. I bɛ pɔn tigɛ dɔrɔn. Ayi ti pɔn yɛrɛ tigɛ. I bɛ bɔ polisiw kɔrɔ dɔrɔn. I b'i ɲɛ taamasiyɛn i bɛ nin so kulɛri dɔ ye kinin fɛ. I b'i yugu. Walahi. I b'a fɔ a ye jigin kɔrɔ. N'i taara i ma taa fara n dɛ. Walahi badala kɔni. Ko Ko in bɛ kɛ ten de. Nin don. O tuma na foli bɛ bɛɛ ye. Tiɲɛ. Kari ko kɔni bɔra la. Aa, o bɔra dɛ. Hali y'a sɔrɔ n ye kari sugu f'a ye o don, bi kɔni ne tɛ kari sugu fɔ bilen. Aa. N kɔni b'a jira a la. An ka baara tɛ kari tigi ye. Siri bɛɛ. Transport t'an bolo. An taamana an sera Muzdalifa. Muzdalifa. Ka bɔ Muzdalifa. K'an kun da Mina kan. Muzdalifa. An bɔra yen min na, an nana Arafa fɔlɔ. Ka bɔ Arafa ka sɔrɔ k'an kun da Mina kan. Siga t'a la. Ka taa Mina sigi kɛ. Anw y'o taama an sen la. O tɛ tɛmɛ san 4 san 5 kan. A tɛ tɛmɛ o kan. San 6 don. 2017. 2017. 5 don. San 5. K'a taama an sen bɛ kɛ jɛ la. Ka bɔ Mina ka na bila Makan kɔnɔ. Ka na bila alikama kɔrɔ. An bɔra ni duguma sira ye. An b'a Kadija a kaburu bɛ yɔrɔ min. Fɔ n'i b'a fɛ ka hiji wɛrɛ kɛ i ka mɔgɔw ye, i ka banbaatɔw ye, i bɛ taa namu ta yɔrɔ min. O bɛ kɛ o. Ka hiji don hiji kɔnɔ. Awɔ, o de don. Ka hiji don hiji kɔnɔ. I bɛ taa namu ta. An b'a Kadija kaburu yɔrɔ la ka segin. Anw nana an sen la o sira fɛ bɔ tuguni. Ɔ, Ala ɲini dɔ. Senna taama ti fɛn kɛ maa la. Fɛn kɛ maa la. O de y'a baraji sɔrɔ yɔrɔ dɔ ye. Ka taama fo k'i sen gosi o b'a la. Siga t'a la dɛ. O bɛɛ yɔrɔ ka jan. 26 mars la yan. Anw taara fara kolabɛnnaw kan. O kɛra dɛ. A san ma mɛn o. A ma mɛn kosɛbɛ. O kɛra 2019. 2019 don. 18 sɛgɛ. 18 2018. An bɔlen hiji la o san yɛlɛma. Baara bɛɛ ɲɛlen. Ko an bɛ taa finiw don so kan. O bɛɛ na ni midi 30 waati. Ne kɔseginna ka bɔ Kati. N ko n bɛna 26 mars la. Ne ka mɔbili boliyɔrɔ dan kɛra Bangeni kura in ye Kulukoro sira la. Troisième pont. Jama bolo. Allah! Allahu akbar. Ne ye mɔbili jɔ Kulukoro sira pɔn in na. K'a minɛ n sen nɛgɛ la. K'a minɛ ka na se baw a tɔgɔ ye di terrain da la. Ka pi kɛ ka pa kɛ n ma se ka bin. Allahu akbar. Nka Ala nɔfɛ ko kulo. O kulo. Ka n sen gulon n ka samara fɛ n'o bɔ k'o minɛ. C'est ça. Siga t'a la. Mais Ala nɔfɛ, o de y'a ɲuman ye. Nin don. N'an ka nɔba bɛ bɛnna o bɛ kule, n bɛ taa n bɛ segin, segin n bɛ taa da yen, n bɛ taa sisan. Sécurité bi jama bɔ ka jama bɔ yen ka jama bɔ yen ka taa se yɔrɔ la a yɛrɛ ti ɲa. Jama bolo ne b'a fɔ n b'a kɛ Ala kama. Aw m'o to. Walahi. Siga t'a la o. Donc nin bɛɛ bɛ ko in kɔnɔna na. Nin b'a la. Hadamadenya la a ka gɛlɛn. O tuma na foli bɛ bɛɛ ye. Siga t'a la. Donc ni maa min bɛ taa. N'i ma sotarama sɔrɔ. Mobili ta ka taa. Mobili ta ka taa dɛ. Mobili ta ka taa. Ne ta kɔni mobili n'o bɛ n bolo yan. 2 dɔrɔn de bɛ bɔ. O don. 2 dɔrɔn de bɛ bɔ. A 2 musaka ka bon kojugu. Ka bon dɛ. A 2 musaka ka bon aller-retour. A musaka ka bon dɔɔnin, a bɛ se 100 000 ma. A bɛ se o ma. Olu o bɛ ten, sanse kɛmɛ mobili ninnu de. Siga t'a la dɛ. Olu ma nɔgɔn, fɛn nɔgɔman tɛ a la. Ayi. O tuma na olu 2 o dɔnnen don anw na. An bɛ dan o ma. An bɛ dan o ma. Aw sago Ala sago. A tun bɛ fɛ k'o de f'a ye. N'Ala sɔnna. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Amin. An bɛna taa baara min na, Ala k'a kɛ hɛrɛ. Amin. Ala k'a kun kɛ hɛrɛ. Amin. Ala k'a ɲuman segin. Amin. O kɔfɛ n ye denkura sɔrɔ. Kɛra. N kɛ n buramuso dɔ jiginna yan. O kɛra. N'o ye an ye mun furusiri kɛ yan waati dɔ la. Siya ka muso. A ye denmuso sɔrɔ. O fana o faralen don ko in nisɔndiya kan. Faralen don a kan. A bɛ dugawu kɛ denba ye. Ka dugawu kɛ den ye. Ka dugawu kɛ denfa ye. Siga t'a la dɛ. Ka dugawu kɛ an yɛrɛw bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka den balo. Amin. O fana bɛ nisɔndiya in kɔnɔ. Ba kɔnɔ dɛ. Ala sɔnna. A ka balo. Amin. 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 Ala k'o dugawu minɛ. Amin. Ala k'o dugawu minɛ. Ala k'o dugawu minɛ. Amin. Ayiwa, o kɔfɛ. Naam. Walanda min bɛna taa fɔ Joyila. Tiɲɛ. A tɛ yan. Ee ayi, baara tiɲɛna o. A bɛ na sisan. An t'o to yen sa. A bɛ na sisan. E su kɔrɔ. Su kɔrɔ, an bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye i ka bi ta in na ko ka ca koyi. N'Ala sɔnna. Walasa an k'a lafiya. O ye tiɲɛ. Ah, n'i solila i bɛ se ka taa. N'i ma soli i kɔni ta bi kɛ n ye joli ye. Ee a bɛ k'a daminɛ. I bɛ soli de. Mɔgɔ bɛ soli o. Numukɛ solila ka don yan bi. Est ce que a ma dɔw kunu yɛrɛ? A kɛra n'a ye. Siga t'a la. Ɔ. N'i y'a ye. Alimami, an bɛ tila k'o ɲɛnabɔ. An bɛ tila k'o ɲɛnabɔ kɔfɛ. Donc, ayiwa, o b'a yira sotarama in ka wari kɔnɔ.